ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka problème régler sinon n'u taara ni situation na je crois que an bɛ sɔn ka segin an kɔfɛ tuguni. Jɔn baara kɛ ka acteur bɛ wele mɔgɔ mɔgɔ da bɛ sirantolanta ko la Mali la jɔn kan ka bɛ wele ka acteur wele ka sigi ka kuma kɛ yala ministère de kan k'o kɛ wa acteur jɔn kan ka kɛ. Bon ne ka hakilina t'a la o ye ministère ka baara ye. Ministère des sports. Ministère des sports, de la jeunesse et de la construction citoyenne. Ne bolo o de ka kan k'o kɛ mais bon apparemment o yɛrɛ ni fédération tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ. Fédération ni ministère bɛ ka min yira an na a tɛ mɔgɔ rassurer kosɛbɛ quoi. Mɔgɔ tɛ hakili sigi. C'est ça a tɛ mɔgɔ hakili sigi parce que bɛn tɛ yen n'i y'u ka kɛwalew ye tile fila in na i b'a dɔn ko bɛn tɛ yen. Ministère tun y'a yiri ka ɲɔgɔn lajɛ kun fɔlɔ bɔ ma i y'a fɔ cogo min na février kalo tile 28 o kɔfɛ fédération y'a dɔgɔda mars kalo tile 17 nata o b'a yira ko halisa waati b'u bolo ka se ka kuma se ka fɔ ninnu kɛ o. Bon waati kɛlen bɛ yen mais a man jan parce que waati bɛ a man jan bon a bɛ dépend u fila bɛɛ ka détermination de la sisan pour que an ka bɛn donc an ka taa nin fɛn in na pour que mankan ka dɔgɔya dɔɔni quoi. E jɔrɔlen don ka da kan Mali sirantolanta sɛgɛnna ni ma fili. Non chaque jour n jɔrɔlen don parce que depuis 2016 an bɛ nin crise in kɔnɔna la an ka kan ka espérer an bɛ espérer mais ne jɔrɔlen don an bɛ espérer mais ne jɔrɔlen don parce que il faut que u ka kuma ɲɔgɔn fɛ parce que ninnu acteurs ninnu kana jɔ mɔgɔ si la koyi mɔgɔ man kan ka jɔ mɔgɔ si la a kɛra club kelen o a kɛra club ligue kelen o n'an bɛ bɛn ne fɛ bɛɛ ka ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ne ka taa ni kuntagalafa kelen ka taa ni kuntagala mais ka majorité opposition ko ninnu k'olu kow bila sinon a bɛ gɛlɛya quoi a bɛ gɛlɛya.